An bɛ kuma suruman kɛ, an bɛ kalo min na, parce que muso dɔw ye sunna karamɔgɔ dɔ ka wojo bila. Tuma min muso in ye ne ɲininka ko arajaba su, k'olu mɔgɔw b'a, u ka mɔgɔw b'a sun, ko ale k'u kana sun, ko parce que karamɔgɔw ko bidiya dɔ, ko sun kɛrɛkɛrɛnlen t'a bolo. Ja sunna karamɔgɔ dɔw ka wojo b'u bolo ko arajaba kalo ye lahɔrɔma kalo ye. Mɔgɔ min bɛ se sun min na, mɔgɔ min bɛ se nahila min na a kɔnɔ, mɔgɔ min bɛ se kuranna kalan min na, mɔgɔ min bɛ se jikiru min na, i k'a kɛ a kɔnɔ. N bɛ weleli min bila sunna karamɔgɔw la, n m'a fɔ a bɛɛ dɛ, minnu bɛ nin ko sugu la jamana kɔnɔ, a ye siran Ala ɲɛ. A k'a fɔ Ala ko kuranna kɔnɔ ko yawmal qiyamah dɔ yahmiluna awjarahum kamilatan wa awjara alladhina yudillunahum bighayri ilm. Ala ko yawmal qiyamah dɔ, hadamaden hadamaden bɛ fili bantɛ sira ni bida sira kan, ko qiyama i ni yɛrɛ ka junubu dafalen bɛ na, ani i ye mɔgɔ minnu fili k'a sɔrɔ dɔɔni t'u bolo, u y'u olu bana, i kɛra sababu ye k'olu bila fili bantiya min na, n'u ye fili bantiya baara in ni bidiya in kɛ, u bɛ junubu sɔrɔ, a ɲɔgɔnna bɛ da e kan, e min y'u fili. Awa ciden fana ko, a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔ wele ka taa fili bantiya sira ma, awa a ko e ka junubu bɛ yen. Min bɛ fili bantiya sira in kɛ, a ko a ka junubu dafalen bɛ d'a ma. E min y'a wele ka taa fili bantiya sira in ni bida in ma, a ka junubu in ɲɔgɔnna bɛ da e fana kan. Donc hadamaden k'i janto yɛrɛ la. Arajaba min filɛ nin ye, lahɔrɔma kalo de don, parce que lahɔrɔma kalo ni naani de, Zulhijja, Julqada, Muharram, o saba tugulen bɛ ɲɔgɔn na, ani ni arajaba. Mais ni arajaba min filɛ nin ye, lahɔrɔma kalo don, ni silamɛya sariya jihadu b'an bolo, an tɛ kafiru damina ni kɛlɛ ye a kɔnɔ. Ni kafiri min y'an kɛlɛ, an b'a kɛlɛ, mais ni kafiri man kɛlɛ, an tɛ kɛlɛ k'a kɔnɔ. O de y'a lahɔrɔma kaloya ye. Mais min ye ɛwa sunma kɛrɛkɛrɛya ka d'a ma, salima kɛrɛkɛrɛya ka d'a ma, jikiruma kɛrɛkɛrɛya ka d'a ma, damana kuranna kalan t'a bolo, o si ma sabata ye, a bɛ komi kalow tɔw. O de y'a to Sɛku Silam bun Taymiya ko wa ma sawmu rajaba bi khususihi fa hadisu kulluha da'ifatu bal mawdu'atu. Sɛku Silam bun Taymiya ko, a ko arajaba sun, ko ka arajaba kɛrɛkɛrɛ ka sun ko a kɔnɔ, a ko hadisa nana la, a bɛ hadisa da'ifu, a ko bal da'ifu tɛ dɛ, ko a bɛ hadisa nkalon nkalon ka dila ka da ciden kan. La ya'tamidu ahlal ilmi ala shay minha, doni kibagaw tɛ sinsin foyi kan o hadisaw la. Wa saha anna Umar ibn Khattab bun Taymiya ko sahara ko Umar ibn Khattab kana yadribu aydayn nas liyad'uhu liyad'u aydiyahum fi ta'ami fi rajaba wa yaqulu la tusabbihuhu bi ramadana. Sawsila bun Taymiya ko sabatu Umar ibn Khattab bolo ko ewa ewa tile fɛ arajaba tile fɛla la, ko Umaru bɛ mɔgɔw bolo gosi de k'u k'a don dumuni kɔnɔ, u ka dumuni kɛ, u kana sun arajaba la, u kana arajaba ni sunkalo kɔnpare ɲɔgɔn na, u kana arajaba kɛ komi sunkalo ka sun. A b'u bolo gosi de diyagoya u k'a don dumuni kɔnɔ ka dumuni kɛ, Umaru bolo Khattab. Donc nin ye bun Taymiya ka kuma ye. Sun kɛrɛkɛrɛla si tɛ, arajaba ma kɛrɛkɛrɛya ni sun si ye. Hadisa nana sunni na bɛɛ nkalon. Umaru tun bɛ mɔgɔw gosi, u ku a b'u bolow gosi k'u k'a don dumuni kɔnɔ ka dumuni kɛ, u kana arajaba kɛ komi sunkalo. A nana min ye limami bun Hajar, a ko lamu yarji fi fadli shahr rajaba wala fi siyamihi wala fi qiyamihi wala fi qiyami laylatin maqsusatu fihi hadithun sahih yaslihu lil hujjati. Min ye Ibn Hajar, a ko ko a mana lamu yarji fi fadli shahr rajaba wala fi siyamihi, ko a mana arajaba fasamantala, a mana arajaba sun fasamantala, wala fi qiyami laylati, a mana ka ewa ka su dɔ kɛrɛkɛrɛya arajaba kɔnɔ ka k'o jɔ Ala ye, k'o kɛrɛkɛrɛ ni arajaba ye. A ko hadisa si mana o la, hadisa min ni delila bɛ se ka kɛ n'a ye. Awa a ko dɔnnikɛbagaw ye ale ko nin na min ye, awa وقد سبقني إلى جزمي بذلك الإمام أبو إسماعيل الحربي الحافظ، أبو إسماعيل الحربي الحافظ ko o ye ale ko ka nin kuma fɔ ale ɲɛ, k'a fɔ arajaba fasamantiya si hadisa fasamantiya si ma kɛrɛkɛrɛ ka di arajaba ma. Sun ma d'a ma, sufɛ nafila ma d'a ma k'a kɛrɛkɛrɛ n'a ye, a foyi ma sabati. Min ye Ibn Qayyim ko wa kazalika ahadisu salatu raqaib, a ko salli cogo min bɛ arajaba kɔnɔ ko salatu raqaib, n'u b'a fɔ ko arajaba ɛwa juma fɔlɔ i ka arakan 12 salli, a salli cogo b'u bolo. A ko wa kazalika ahadisu salatu raqaib laylatu awwali jum'ati min rajaba kulluha kajibun mughtaliqun mughtaliqun ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A ko hadisa bɛ nana ko salatu raqaib, ko i ko salli ko arajaba juma su fɔlɔ, a ko a bɛ nkalon, a ko a bɛ nkalon k'u tigɛ kun na ka da ciden kan sallallahu alaihi wasallam, ciden ma si ko. Awa n balimaw, an bɛ kɔnɔnajɛ min kɛ, n'a y'a mɛn karamɔgɔ la, n'a bɛ sun fasamantiya fo nin kalo la, ou bien a bɛ salli fasamantiya fo a la, ou bien a bɛ sufɛ nafila fasamantiya fo a la, ou bien sadakati bɔ, ou bien kuranɛ kalan, ou bien jikiru, a ye nkalon tigɛ biriya, a foyi ma sabati ni arajaba ye. Arajaba bɛ komi kalo tɔ, lahuruma kalo dɔ, o de y'a ni kalo tɔ bɔ ɲɔgɔn na. Ma bato la, bato si ma kere-kereya ka d'a ma ni kalo tɔ bɛ kelen ye. Ni mɔgɔ min delila i ka tɛnɛn su min kɔni la, i bɛ se k'o su a kɔnɔ. I ka alamisa su min delila, i bɛ se k'o k'a kɔnɔ. Kalo kalo tile 3 su min delila, i bɛ se ka o k'a kɔnɔ. Mais sun si t'a ye. Mɔgɔ si kana fɔ ko i bɛ fɛnw sun a la, a si ma sabati, a si ma saha. Bidiya don, lesiri t'a la diinɛ la, haramu don. Komi kutubaw bɛna kɛ a kan, n ye tenbihu kɛ nin na pour u ka nin ci mɔgɔw ma fɔlɔ. Karamɔgɔ minnu ka audio bɛ circuler u bolo, ko min bɛ se ka nafila min kɛ, i bɛ se ka nafila sun min kɛ, a sabatilen tɛ dɛ. Kana nafila su kɛrɛkɛrɛya ni arajaba ye, kana nafila salli d'a ma, kana a damana kuranɛ kala d'a ma, kana a damana jikuru d'a ma, a si ma sabati, a si ma saha.